Bi araba novembre kalo tile 10 ale ni fila san ba fila ani mugan ale ni duuru aw ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin kan aw ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ko walawala ko da aw tulo kan o la kumaba dɔ filɛ an b'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebeleni ka o kɛ kitakara olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dankarikɛ banbagaci wale maa caman na an bɛna da don kɔnɔ kumaw na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka se ka maaw bila ni ka fɛn min kɔni baaradege kɛ u kunna u ka se ka kɛ kunnafoni lankolon o kɛlɛcɛ dɔw ye cogoya min na kunnafoni jantigitanw ni an ko o ma ko désinformation an b'a fɔ ko o baaraw olu bilala sen kan ka se fɛn min kɔni sifinnaka maa kɛmɛ ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko ka baaradege kɛ olu kunna u ka se ka kunnafoni jantigitanw ni ka olu kɛlɛ cogoya min na an bɛna da don kɔnɔ kumaw la ko walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kɛnɛya ko nasiraw fɛ an b'a fɔ ko nin kalo min filɛ nin o ye novembre kalo ye ko o taara ka o kɛrɛnkɛrɛn ka o bɛɛ cɛlakaw olu ka kɛnɛya o sabatili ma ka kɛ ni fɛn min kɔni baara bilalen sen kan mun bɛ tali kɛ cɛw ka cɛya bana min bɛ yen nɔ ni an ko an ma ko prostate ka o kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na an b'a fɔ ko baaraw taara ko o kɛ an ka minisiri fɛ min ka baara bɛnnen don kɛnɛya o sabatili bunakun kan ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ minnu bɛna walawala kala se aw ma aw ye aw dan ka se tɛnɛndenw ni o tun bɛ bɛn novembre kalo tile 10 o ma an b'a fɔ ko o sufɛla fɛ ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ kita mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kita dugu min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Soribugu o kɔnɔna na ka se ka fɛn min kɔni ye banbagaciw ka jabala min bɛ yen nɔ ni ka taa karaw kɛ u la o yɔrɔ kofɔlen na ni ka dankarikɛ banbagaci wale maa caman na mun kɛra kuma ye na a bɔra an ka finitigilakaw ka ɲɛma yɔrɔ la ni o ye état major ye ale ka kumasenw olu senfɛ o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni banbagaci wale maa caman ko olu kɔni kun lakodɔnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko u bɛ nin dugu kofɔlen na ni o ye Soribugu ye o kama ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ an ka sanfɛ kɛlɛ o nasiraw fɛ o kɔfɛ ko fɛn min kɔni an ka duguma kɛlɛcɛw ma u ye ko olu nana ni ka na a tɔ ni ka o furan ka o jɛ kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni minɛn caman ko o sɔrɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin baara kofɔlen in kɔnɔna na ni o dɔw olu bɛ tali kɛ moto naani fɛn min kɔni taliki waliki o fila ale ni 20 litres bidon o mugan ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko o yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ u bolo ale ni fɛn min kɔni kunnafoni sira ale ni subahanadilayi mansin caman mun bɛ banbagaci wale maaw dɛmɛ u ka ni jatigɛ wale ninnu na an ka finitigilakaw ye tɛgɛnɛ kɛ o caman na k'a fɔ o baara kofɔlen o senfɛ o waati kelen kɔnɔna na ka kɛ ale bi ni yiriwa o sabatili ye an b'a fɔ ko su daminɛ na ko fɛn min kɔni ye baara ye o taara ka o kɛ o kama fɛn min kɔni ye mobiliba ye ni o ye kamiyon ye ko o minɛna ni fɛn caman kun bɛ o kɔnɔ an maaw yɛrɛ kun jigin dan tɛ fɛn min kan ni o bɛ taa i jɔ fɛn min kɔni ye moto sen sabaw ni o ye ka taga ni bɛɛ lajɛlen kama ko tricycliste o 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko kurakura an b'a fɔ ko o minɛna ni olu kun bɛ fɛn min kɔni ka taga di yɔrɔ la yɔrɔ min ni o lakodɔnnen tɛ ni a ma ɲɛfɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli jurujan ye ko o taara ka o bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye nin baara kofɔlen a ka dɔn a kun bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na jɔn de kun bɛ a baaraw la ka o bɛɛ lajɛlen ko dɔn n'a y'a sɔrɔ ni baara dɔn mun ma ɲi nɔ o ni ɲangi min ka o ka se ka taa ni ka o da u tulo kan o kama an b'a yira k'a fɔ ko état major halisa ale ka kumasenw senfɛ a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hakilisigi ale ni basigi kuma ye ko ale na o fɔ fɛn min kɔni ye jamana kɔnɔdenw ye k'a fɔ ko olu ka jija ale ni u ka wulikajɔ ko o fanga ko ni min ma fara kan ko foyi tɛna bɔ a la walasa fɛn min kɔni ye lakana o ka se ka sabati jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw u ni u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔna na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ko ni an ka finitigilakaw kɛmɛ ka marifa ta ka don fɛn min kɔni an ka kungo kɔnɔnaw na walasa jamana fantan ale ni naani o bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana cogoya min na k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛnɛ ye wulikajɔ belebele kɛ walasa fɛn min kɔni ye kɛlɛ o dante marifa ye k'a fɔ ko micro ale ni kumasen ye kɛlɛ mun ni a fanga ka bon kosɛbɛ wa ni i sera a kɛcogo ɲuman na ko a fɛn min kɔni ye nisɔndiya belebele o na kɛ i ta ye o hukumu kɔnɔna na kumasen ko nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sifinnaka maa kɛmɛ ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko baara dege taara ka o kɛ olu kunna mun ni a baaraw daminɛra novembre kalo tile 2 ka taa bila a tile 8 o la ni o baaraw taara ka o bila sen ka jɛkulu fɛ an ko min ma ko communitasma o ni olu ye wulikajɔw ni ka o bila sen kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin baara kofɔlen min taara ni ka o kɛ ko maa minnu ni baaradege kɛra u kunna ko u tɔgɔ taara ni ka o kɛ ko kunnafoni cɛdenw o ye maa minnu ka baara bɛnnen don bɔlɔlɔsira na kunnafonidi siraw fɛ ni an ko olu ma ko les blogueurs ale ni fɛn min kɔni sifinnaka caman minnu ni u ka baara
bɛnnen don bɔlɔlɔsiraw olu ma ka u ta ka baaradege kɛ u kunna ka a ɲɛfɔ u ɲɛna ka minɛnw ta ni k'a di u ma togoya min na u yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka kunnafoni jatigita minnu ni olu bɛ bolila an ka bɔlɔlɔsiraw kan ka se ka dansigi kɛ u la togoya min na k'a dɔn ko ni kunnafoni ye kunnafoni jatigita ye a ba sigilen tɛ wa k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye danaya mankan tɛ ka da kunnafoni min kan ka o ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye ka maaw bɔ fili la o baaradegew olu le taara ka u da u kunna u ka se ka na ni kumaɲɔgɔnya min ni o bɛ kɛ jamanajɔ sira ale ni hakilisigi sira an b'a fɔ ko a tako sabanan ko o baaraw o kɛra k'a fɔ ko kabini nin ko in kɔni taara ni ka a bila sen kan k'a fɔ ko nin ye maa 100 ale ni 85 ale ni 5 ko olu de taara ni ye a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan baaradege kɛra minnu kunna walasa u ka se ka nin jɔnjɔnba in ni ka o ta ka o da u kunna o baarasira ninnu ni ka o kɛ bɔlɔlɔsira ale na siraw fɛ an b'a fɔ ko o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔna na k'o ta k'o walawala k'o da o bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ wagati min na ni Mali ale bɛ ka a ka yɛlɛma hɔrɔnya o kɛlɛ ni ka o kɛ k'a fɔ ko an bɛ basigi ale ni lakana o nɔfɛ an ka jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na ka sababuya kɛ fɛn min kɔni ye banbagaci walemaw ye ale ni fɛn min kɔni ye janfa caman faralen ɲɔgɔn kan ko o bɛ Mali kɔ la ni wagati kofɔlen na hali bi kura o de bɛ ka kɛ kɔrɔlen kan fɛn min kɔni ye nanzaraw ka kunnafoni di siraw ye u kɛn bɛ ni ka u fara ɲɔgɔn kan ni wagati kofɔlen na ka na ni kunnafoni ye kunnafoni minnu ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ kunnafoni minnu ni a tɛ kɛ kunnafoni ni a bɛ kɛ kunnasiri de ye ka na ni o ye Mali kama ka fɛn min kɔni ye kuma caman ni ka o baaraw ta ni ka o kɛ ka o fɔ mun ni a bɛ na ni farafarali ye ale ni fɛn min kɔni ye basigibaliya ye Mali jamana kɔnɔna na n'u u bɛ fɛn min kɔni ye jamanaden minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔ kan ka olu wele ni ka taa u sigi u ka fɛn min kɔni ye jabarani sugu u la ka taa ɲininkali kɛ u kunna ni olu bɛ taa kuma fɔ walasa fɛn min kɔni ye farafarali ale ni hakilisigibaliya kumaw ka taa olu damata dɔrɔn ni ka o de fɔ o kama fɛn min kɔni ye Tamtam TV jabarani ye an bɔra ni ka taa an ka kuma barani ni ka o tɛnku maa caman na u ka hakilina di ka kɛ ni fɛn min kɔni nanzaraw ka kunnafoni di siraw ka ni wagati laban fɛn min kɔni ye jamukanw ye u ka se ka u ka hakilinaw fɔ o la an ka jɛ ni ka ɲɛmada o ja ninnu fɛ. Ne ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ o la ne ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ o la ne ka manamanakan de fɔ anw bɛ to an ka jamana kɔnɔ an b'an ka jamana fɛnw an ti kuwa an bɛ sa nɔfɛ hali bi n'a ye ne tɔgɔ dɔn hakilina ne ta walayi tɛ 55 ans n'i y'a tɔgɔ cɛ ta i ka sa manamanakanw de parce que u dɛsɛra kow la donc u bɛna fɔ k'u bɛna an bila ɲɔgɔn na k'an ka kow kɛ hali essence ko min filɛ nin ye u y'an ka patron lajɔ ka fɛn an b'a c'est mes frères à part signalé je suis fier de moi pays à la fin je suis pas de 4 bons nous sommes des bonnes promotions qui sont actuellement pour soi. C'est très bien. Tu as fait beaucoup de jamanadenw la bɔ wa jamanadenw ko k'u tɛ bɔ an y'a tulo b'a bɛɛ la koyi n bɛ pɛrɛ fila mɛ n bɛ fɛn ka dɔ b'an b'a lamɛn pɛrɛ internet ko sɔrɔ n bɛ manamanakan fɔ de la a fɔ jamanadenw ko k'u tɛ bɔ u tɛ bɔ u ka intérêt de bɛ yan hali nin ti jama ɲuman ɲuman bɔ. Malai a channel on that. Anyala on that. Anyala femina. Abu da ta fira. Donc nyedi kana dimite nyedi miliru. Ga ma ka ke hawo da mu sa. Donc ni maya ke sawe ga mo mo sa. Donc de mala na rewlu go jo. No mi sala na politika a jele ti jamana do ma. Amma ko bodo. Sino mata tamulo. Amma awru fu awru na kana. Ani ni ha harina la. Abo ko ko wala man ni. Jera ma ko nyemo ko ko mu do halisa. Yordo be no. Ni foni. Abda ma yordo be no. Wala ya ru ko suma ngo. Tafi don ma. Mais uta balle. Tangan ni anyeba ala akata. Okay. Ko saya. Ko ni nyemo ko yom da wal be no. Nunga ko ko ni. Ma kana la be. O jabu ni ga wardi dunga. Ala lu ka ma do bala yo. Hatta bala ina ko ba. Mais ni min da do sera kan ko do. I bi fe ni folo no i ga ya ba ko re bo ni folo i folo. Bon, fradi wajibi fradi ka pa parce que les frères Jenima. Ni tu balozrai. I ba ple ple ga fradi ka fradi ere polo ya wajibi. Na be ka pon mini jeli mi na ba to. Asi on wa so. On dina full soro ga to ma ba. Fradi mana ga mini ko. Faso de on mana kan ko ga di fradi tai. Di ndu minu le minu kuma la ngolo.
farasi ka fisa n'o ye ne yɛrɛ parce que anw tɛna foyi sɔrɔ an faso kɔ a gɛlɛyara o an faso de don a nɔgɔyara o an faso de don n'anw y'an faso sɔrɔ an tɛ sanu kɔ an tɛ wari kɔ anw b'an faso de wa tiɲɛ na ɲɛmɔgɔ ye k'a kɛ cogo min ka taa n'a ye ten an bɛ dugawu kɛ ala ka yɔrɔ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye bɔ ala k'an n'u sutura an b'an faso in min na ala k'an faso in d'an ma farasi ka manamanakan in dɛ maliden jugu minnu bɛ manamanakan fɔ olu ta b'an tɔɔrɔ ka tɛmɛ farasi ta kan parce que farasi ka sɔrɔda de tiɲɛna olu bɛ bɔ sɔrɔda ɲini. Bon, ne hakilina o de ye mun ye c'est à dire que occidentaux wa media donc u bɛ fɛn caman fɔ ko o b'an fɛ ka sɔrɔ o t'an fɛ donc an fana ka media de kan ka fɛn dɔw sigi sen kan pour que ka démentir ka yira diɲɛ mɔgɔ ka bɔ vraiment voilà ka ɲɛmɔgɔ da la o tɛ tiɲɛ voilà o kɔni ye hakilina ye. Ne bɛ se ka min fɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna an bɛ ni ko gɛlɛyara an bɛ fɛɛrɛ de kɛ an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc an bɛɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yira diɲɛ mɔgɔ la k'a kɛ kelen pour que jamana in tɛ se ka bɔ jagi ye ka den an yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ yan ala t'aw la piɲɛ kira kɔ mais mɔgɔ jugu a t'i tɔgɔ duman bɔ dɛ bɛɛ bɛ Mali kɔnɔla kalama o kama a ta y'a da ye a b'a da sago de o ni min ye Mali kɔnɔ kelen tɛ quoi sa o ye ne ka kuma ye mɔgɔ si kana pandege foyi t'an fɛ yan foyi tɛ yan mais minnu bɛ ɲɛfɛ k'u ni cɛw ni baraji u bɛ baara la koyi u b'a fɔ ma fɔ tɛ baara la i bɛ se k'a fɔ k'u bɛ maniyɛn mɛ u tɛ baara la kalo baarakɛlaw yɛrɛ don o kuma an ka ɲɔgɔn minɛ k'an cɛsiri an kana taa kɛ dɔrɔn k'a kɛ kumalankolon kɔ ye nafa foyi tɛ kumalankolon la i ma min kɛ i b'o de don. ko faransi bɛ manamana ko min na cɛ kan tɛ jɛn n'a ye dɛ y'a mɛn a y'a funu jamana in an ta wa an sago de b'a la an tɛ taa faransi an bɛ taa wari ɲini na an tɛ se ka taa diɲɛ la fo k'an to yen ala kama yan an ka jamana in ka lafiya. ni faransi y'a yira ko Mali f'u ka jamana kɔnɔden bɛɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔden bɛɛ ka bɔ mais maliyɛnw bɛ min ba fɔ k'a ni Mali kɔnɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn de fɛn k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i y'a faamuya mɔgɔ si kana mɔgɔ kan lamɛn mɔgɔ bɛ kuma réseau sanfɛ n'i y'a dɔn k'a bɛ kuma ne kana lamɛn yɛrɛ n'a sera pasi ma n'i y'a mɛn ko a ye point sɔrɔ i y'a lamɛn ne kɔni ka laɲini ye min ye mɔgɔ bɛ k'a bɛ manamanakan fɔ réseau sanfɛ n'i sera a ma dɔrɔn a tɛ ban wa jamana in mɔgɔ si tɛna dilan yɛrɛ an yɛrɛ de b'an ka jamana dilan. Bɔra cɛjugu maliyɛnw yɛrɛ ka avancement o tɛ an b'an ka président kɔ an ka jamana hali n'a jiginna an b'a kɔnɔ. an ka bɛɛ la an ka baara kɛ o ka fisa ka b'an mara a tɛ se ka mara bilen ni ma ne tɔgɔ foyi ye o de. I n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye jaw la cogoya min na k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan nɔ kumakanw kɔnɔna na k'a fɔ ko turu kɔni selen don welewele da o de ma maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka jɛn ni ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka hakilina kelen fɔ i n'a fɔ an yɛrɛ ka fɛn min kɔni ye jamana jɔsen yɛrɛ bɛ kuma min fɔ ni o de ye ko Mali ye jamana kelen hakilina kelen jɛkulu kelen ale ni kun kilenna kelen ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen ka jɛn ni ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye dama kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mun na ka fɛn min kɔni ye baara belebeleba ta ni ka o bila sen ka jamana in ale bɛ se ka to lafiya kɔnɔna na cogoya min na an b'a fɔ ko o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔna na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. ko ɲɛnɛmaya o jɔsen dɔ ye kɛnɛya ale sabatili ye ni musolakaw olu ka kɛnɛya o kumaw taara ka o kɛ ka se ka kɛlɛ kɛ fɛn min kɔni ye bana cɛjugu ye mun bɛ musolakaw sɔrɔ ni o kɛra kalo tɛmɛnen na ni o baaraw taara k'a bila sen kan ni an bɛɛ lajɛlen kun ko o ma ko octobre rose cɛ ni muso ni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka u ka dɛmɛ ta ka a ɲɛsin an balaka musolaka minnu garisɛgɛ kɛmɛ ni bana kofɔlen ninnu ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an filɛ kalo min na ni o ye novembre ye an b'a fɔ ko o kalo yɛrɛ fɛnɛ taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kɛnɛya minisiri ye ale fɛ ni o ye kolonɛli Asa Bajalo Ture k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin kalo kofɔlen ye ko o nata ni ka a bɛn cɛlakaw yɛrɛ fɛnɛ ka kɛnɛya o sabatili ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni an y'a fɔ o ma ko novembre bilen an b'a fɔ ko o baaraw lancement taara ni ka olu kɛ walasa fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ye ale ni bana lajɛ o ka se ka kɛ cɛlakaw fɛ cogoya min na ka kɛ ni fɛn min kɔni ye banakisɛ ye mun bɛ cɛlakaw sɛgɛn kosɛbɛ ni o ye cancer de prostate ye ka o kɛlɛ ni ka o baaraw bila sen kan an b'a fɔ ko o
o baaraw tara ni ka olu kɛ an ka ministre min ni a ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko nasiraw ma ka kɛ ni fɛn min kɔni ye o baara bila sen kan ye mun bɔra fɛn min kɔni jɛkulu fɛnɛ yɔrɔ la ni an ko o ma ko Luna SR an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na n'u y'a yira k'a fɔ ko u ka slogan ko o tɛ dɔwɛrɛ ni o ye u ka kumasen ye ko avec Ntola o ko Ntola ko ni o taara ka o bila sen kan ko cɛw ka kɛnɛya ko makun tɛ se ka kɛ a ka ko fɔ a kuma ni ka o fɔ an b'a fɔ ko o baaraw bilala sen kan ka o kun taara o kunnafoniya kɔnɔna na ko walawala ko da o bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ Kayikaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko darajɛ belebele ko o taara ka o kɛ novembre kalo tile 11 ni o bɛnna kunungo ma Kayikaw olu fɛ yen nɔ o baara o kumasenw senfɛ lasigi la ni o ye kuma ta ko fɔ mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko o kan ni o ye sanu o nasiraw ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Kaye dugu ye Mali kɔnɔna na fɛn min kɔni ye ni a sanu ko o fanga ka bon kosɛbɛ o kama fɛn min kɔni ye wulikajɔ belebele ye o taara ka o kɛ k'a fɔ ko sanu minnu ni u bɛ bɔ Kaye kɔnɔna na ko a ka se ka kɛ sababu ye a ka lafiya da lase Kaye dugudenw ma walasa fɛn min kɔni yɛlɛmali caman o ka se ka don u ka sigiw kɛcogoya la diɲɛnatigɛw olu taabolo la a lafiya ani a tɔnɔ dun sira o ka se ka don olu yɛrɛ kunna cogoya min na walasa fɛn min kɔni Kaye sifinnaka minnu bɛ yen nɔ u sen ka don sanubɔ baaraw olu la u ka taa ni ka baara di u ma jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana fɛ ale ni maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don sanubɔ ma yen yɔrɔ kofɔlen o la walasa fɛn min kɔni ye baarako o ka se ka bila sen ka cogoya min na Kaye sifinnakaw fɛ ale ni wulikajɔ belebele o ka se ka taa cogoya min na ni ka o kɛ maa minnu ni u ka baara bɛnnen don ni baara kofɔlen ma an b'a fɔ ko ni min dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin k'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to an na ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ bamananw bɛ nin kuma in fɔ ko tiɲɛ bi i n'a fɔ tile yelen ne ko ni a kɔni bɔra cogo min na ko masi bolo tɛ se ka a kunbɛn wa ko a mana mɛn cogo o cogo kɔrɔ ko nkalon mana mɛn cogo o cogo ko don na ko tile ale na wuli ka i jɔ ca i n'a fɔ fɛn min kɔni su bɛ k'o cogo min na dugu bɛ jɛ cogo min na ko tile yelen bolo tɛ se ka ale datugu ka kɛ ni nin kumakan julen ninnu ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalaam